Aw ni yang ma an bena crêpe de kɛ bi. An bena an ka crêpe dilanni boloda. An bɛ sɛfan den 4 bɔɲango ci k'o kɛ tasa kɔnɔna na. O ɲɛnɛbɔra, an bɛ sucre vanille k'a la ani sukaro. I bɛ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Nga i kana na dansago kɛ. An bɛ kɔkɔ fitinin dɔrɔn fara kan. O ka d'a la kosɛbɛ. An bɛ nɔnɔ litiri kilancɛ k'a la ka sɔrɔ k'a doni da bɔ ɲɔgɔn na sa. An b'a don ɲɔgɔn na fo sɛfan ninnu kuru bɛ ka yeli n'o y'a nɛrɛ ye. F'u ka ɲɔgɔn bila. An ka sɛfan nɛrɛ kɛlen ka ɲɔgɔn bila, an bɛ farini temi verre ɲɛ 2 k'a la fɔlɔ. An b'a n'o don ɲɔgɔn na, an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama. Kuma dɔ la a bɛ taa kɛ de k'a bɛ kuru i bolo. Sabula fariniw kɛ ko tɛ kelen ye. O de y'a to n'a kɛra k'a bɛna kuru dɔrɔn ne bɛ sin k'a tɛntɛn ten tɔ k'a bɔ tɛmɛ wo fɛ. Komi tɛmɛ tɛ ban si bolo, an b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Ka sɔrɔ ka na temi verre ɲɛ 1 fara a kan. Farini temi verre ɲɛ 1, an b'o de fara a kan kun. I b'i jando waasa a ka na taa caya i bolo. Sabula fariniw jimi cogo tɛ kelen ye. Farini temi verre ɲɛ 3 bɛ komi i n'a fɔ 300 ml. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne y'a bɔ tɛmɛ wo fɛ dɛ. A dunenba tɛ, a jilen fana tɛ. A ka di ne ye tan cogoya in de la. An b'a yiranin dabɔ sa. An ka da sigilen ta kan, an bɛ tulu walima beurre dɔɔni k'a kɔnɔna na. I b'a kɛ daga ye, pɔli min tɛ nɔrɔ. An ka kan na a bɛɛ de ye da ye koyi. Sabula a bɛɛ de bɛ tobili kɛ. An b'a k'a kɔnɔna na. K'a fan 14 bɛɛ lamini comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ne ka pɔli in ye belebeleden de. A sɛlɛkunmɛlɛkulen ɲuman an b'a sigi ta kan. Miniti 1 bɔɲango dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye a sanfɛla bɛ sin ka simi ten tɔ. N'a simina, an b'a yɛlɛma fankelen kan. Beurre ka di ne ale ko in na kosɛbɛ. Ne bɛ beurre dɔɔni jɔsi a sanfɛla la ka sɔrɔ k'a ni yɛlɛma tuguni. Waasa beurre ka yelen ka don a fɛ kosɛbɛ. Ale baara ɲɛna. An b'a bɛɛ kɛ tan cogoya in na. Crêpe la di ka di ne ye kosɛbɛ. N bɛna di dɔɔni bɔ n ka crêpe sanfɛ sisan. O yɛrɛ de b'a to ne t'a sukoro ko dan dɛmɛ. Ni video in jara o ye, aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛ maaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.